IATV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni dantigɛla farafinna ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ta utukalo kɔnɔna na walasa ka mara lasegin so ka ye a ta ɲɛnamayaliw kɛ ka bɛn ni kunun tɛnɛn ye. Utikalo tile 10 san 2026 Kayi conseil régional kɔnɔna la. Ɲinanta babu tun bɛ tali kɛ min kan sa o de ye yɛrɛmarakafow ka yɛrɛta walasa ji ani saniya kow bɛ se ka sabati cogo min na. Kunun tɛnɛn utikalo tile 10 san 2026 Kayi gouvernorat ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna la. Jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen don marabolo ko bilasirali fo ka taa se taaɲɛ baaraw ma ni a bɛ wele CROCSAD olu ka ɲɔgɔn ye tako filanan kɛra Kayi marabolo ɲɛmaa ka ɲɛmaya kɔnɔna la. Ɲɔgɔn ye laɲini tun ye projet minnu talen don k'olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa u ka musaka sɔrɔli kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Diɲɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don sifinw tɔgɔya la ni a bɛ ɲɛnamaya san o san utikalo tile 12 ka sifinw minnu ta ɲɛnamayali kɛ ni Festi Jeune ale ta ko fɔlɔ o ye ni o bɛna labɛn Kayi conseil régional ni radio voix de jeune ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. Hakilina jiginna baara ninnu bɛna daminɛ utikalo tile 11 ni k'a kuncɛ a tile 12. Baara in kɔnɔna na kalansen caman bɛna kɛ a kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla kunun tɛnɛn utikalo tile 10 san 2026 an bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ min ye Pape Kanute ye IATV jɛɲɔgɔnkɛ ala ye ale ba ka miniji dɔgɔya ka bɛn ni kunun ye Kayi ka sɔn ni o ye Susaba Kanute ye. An bɛ dugawu dun kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen ye. Ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la minnu kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.